Audience Jani Fleli Baro anga fuli be bela jale ma musokolen do anani watching kona na anga fuli boye mali kono mali koka munu miga anaje ni watching kona an signa ka do anga jemkan kono jemkan mi nama fo Jani ka muso ya gino ote dowere muso kololo mumbu ka furuso kono na amanda dola ame wala wala like mawye famia be sorala tuga mina ame kuma odeka bi Fanta Idris Kamara alebe mbulu korea no kaselela buchibali alifana bianu nga fulibu uye kerengerene yala ni tu shenfole ni plateau nkano bi amna kuma koye puzideka koye puzite dowere sinaya ere jumeye sinaya ere gerente jumeye sinaya ere kanga ketuko jume esige adabe chodi lawa adabe musudi lawa adabe dugono mogo de lawa aywa amna klaka anda dala ame wala wala like bura muso ere no balawa ni mogo muso ere no balawa kofe amanda dala amenye folike mawye ani sokoma Fanta Bashite c'est Lila ça va Bashite ni no aywa ay anga jamukan koni ayame amefenga baroke muka amena masala bi sinaya deka sinaya ere femie amanda do ala ame wala wala like mawye niku sinaya ere fen jumende na bela jeli fo ko sebe sikatula malikono ani malikoka mo fefe sokolindo anan wakati na ko bela jeli fo ko sebe ka alafu alam jera na ga bikene son mambayirana sikatula bolin ko fe ala kan fani bafo ko sebe ka bela jeli fo o jaranye boni bisika snaya jatimne ka ke femi we cheka muso kelinta kata se flana ma fo ka tabla nanala ko sebe kam so chamanta ka fara nyogonka bonio okera muso nulbe gesna mai kwa ula ujama mana cha ibaro snare ko ni fle amano ko kuma ko ni cha babu bele baba ambulo bira amano ko alifiti donc ka dam nem so fla la fuka ta se saba fuka ta se nani ma am se ka fuma ko o snare chega muso chamanta ni be se ka o defini ko gesna muso no ko chela ko sebe famia sorolo la Lila yani nga kuma damne me foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ ka foli di Jani Web barakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an masaw ma kosɛbɛ sinaya ina fɔ kamaramuso y'a fɔ cogoya min na kosɛbɛ sinaya a bɛ daminɛ mɔgɔ fila de la mɔgɔ fila cɛ a mana muso kelen furu wagati min na a bɛ taa filanan ta sinaya bɛ daminɛ o wagati de fo ka taa se naaninan ma i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na fo ka taa se naani na parce que o de ye sariya ye u b'a fɔ sariya la ko i bɛ se ka muso ta fo naani donc o ye sinaya ye kosɛbɛ an b'a fɔ o ma ko sinaya ayiwa a gɛrɛntɛli de sa dɔ bɛ ɲa cɛla dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la gɛrɛntɛli bɛ muso fan fɛ a bɛ cɛw fana fan siga to o kuma in na n'a fɔ an bɛ k'a fɔ cogoya min na k'an ka bi babu tɛ dɔ wɛrɛ kan a bɛ sinaya de kan sinaya yɛrɛ gɛrɛntɛ ye fɛn min ye an bɛ ka kuma o de kan ne ko cɛw yɛrɛ ka ni muso caman furu ye kun jumɛn de bɛ ka u bila a la parce que an ye muso ye an b'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ muso yɛrɛ la bo mayni fen chama be se ka che blamso muso chama tala mais mogo mi yare be se ka sigi ka fo ka be kuma ka ere ko ka kuma ko ni ne be blate muso chama tala bo be dépend chere la mais an woni société ko na la nga jati bino chama bora minka ana ere ka demsenia ko na la me munudo par exemple mina exemple dama ndima nti fe ka kuma janya o kum ko na la mai chedo be no numso uyem so furu ni mso masika den soro bola do be se ga mso furu fo sans fla sans sabasa nan ka ta se san duru ma bebe ke kuma la imso te ga den soro ta jatime bolu kan na chebe se ga obligé ga mso rota wala sa mo to garzike bo fando ni aso na den soro ko chendo imai obse ga ke bo do fena be no muso we ben muso bana bakato ye maternité ko fe muso do be no we senge soro ko sebe iba do ba fo ko di mula voilà we fin to ko su do bana do be nula kwa surtout mun ta gra césarienne nunu olu sugu nunu na bo ma do la ni cheti se ga wakati dola ni akadi cheka msola soro voilà bon nous ça c'est ndo fait quoi c'est vrai ya soro mso disponibilité quoi donc o lu chama kan chama be no
o be cɛ bila caman mais la muso caman ta la cɛ pereselen do la dɛ muso ka bɔ accouchement na sisan nin nɔ ka to o ga a bɛ komi muso furu tun ko bi kɔnɔ o la dɛ awɔ dɔw ta o ye mais a caman fɛnɛ bɛ yen nɔ kun dɔ de b'u bila la quoi bon dɔw bɛ yen nɔ fana olu fɛnɛ filɛ nin olu jugusagow de olu ye hakɛto bɛ kuma kan wa an bɛ hakɛto ɲini an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw bɛ yen nɔ entretien t'u la fosi sokɔnɔna tɛ eta la fosi a tɛ cɛ yɛrɛ a tɛ courage don cɛ la quoi donc o la u b'a fɔ walima dɔw bɛ yen nɔ muso dɔw bɛ yen nɔ u bɛ molobaliya sugu dɔw ta ka cɛw sɛgɛrɛ ni cɛw ko kelen u b'a fɔ ko 100 olu n'a ɲɔgɔnna ninnu caman bɛ cɛ pousser ka cɛ bila muso filanan ta la walima ka taa fo 4 na i b'a fɔ mɔgɔ kuma dɔnnaw b'a fɔ cogo min na ko muso fura ye muso ye donc olu sira ninnu fɛ ni muso ye olu kɛwale jugu ninnu ta k'i sɛgɛrɛ walima k'a tɛ tile e mana fɔ ko 1 a b'a fɔ ko 100 o la i dusu bɛ suma yɔrɔ min na i b'a fɔ ko muso fura ye muso ye i bɛ dɔ wɛrɛ furu o la n'o kɛra ale fɛnɛ b'a place dɔn mais ni yɔrɔ ne tun bɛ n bolo k'o fɔ o yɔrɔ la ayiwa Fanta i n'a fɔ i bɛ ka ɲɛfɔ cogoya min na k'a fɔ muso fura ye muso ye nkalon tɛ o kuma ye c'est à dire que n'i y'a mɛn sinaya yɛrɛ i b'a fɔ ko muso fila de bɛ ɲɔgɔn na i y'a ye c'est à dire que i b'a dɔn muso mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ muso dɔ y'a fura ye mais o t'a a bɛɛ ye n bɛ munumunu ka se Lila fan fɛ Lila ne bɛ fɛ ka min fara Fanta ta kan i n'a fɔ Fanta y'a fɔ cogoya min na société yɛrɛ bɛ se k'a to société ni ko société mɔgɔw i b'a dɔn ni furu kɛra sisan bɛɛ ɲɛmadalen bɛ kɔɲɔmuso de la bɛɛ ɲɛ bɛ kɔɲɔmuso de la donc san 1 bɛ taa tɛmɛ yɔrɔ min na fo ka taa se san 2 ma kuma bɛ caya donc o ye société ka pression ye cɛ kan o ye tiɲɛ ye donc o dɔw b'a to cɛ bɛ taga ɲɛsin filanan ko ma mais est-ce que o kan ka kɛ o man ka kɛ o a man tɛ ka kɛ voilà den tɛ i n'a fɔ muso bolo den bɛ Ala de bolo donc ni Ala ye den d'i ma o de ye tiɲɛ ye donc an ka société bɛ ko olu ko minnu kɛ olu tɛ ko ɲɛnɛmaw ye en vrai dire parce que hadamaden mana kɛ cogo o cogo ni wagati de bɛ ko bɛɛ la i ka kɔɲɔ ka kɛ dɔw bɛ kɔɲɔ kɛ 10 ans u tɛ den sɔrɔ u tɛ den sɔrɔ mais cɛ bɛ tugu u nɔfɛ diɲɛ bɛɛ bɛ kuma a b'a fɔ ko ayi n bɛ to muso in kɔ mais i b'a ye Ala bɛ den dɔ nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye a bɛ nisɔndiya sɔrɔ a la cogoya min na ok n y'a ye fana dɔw yɛrɛ fana ta i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na dɔw bɛ san 10 kɛ u tɛ den sɔrɔ mais dɔw yɛrɛ fana ta sababu bɛ bɔ muso filanan ko la n t'a dɔn ni b'o kalama o fana ye tiɲɛ ye parce que ni filanan donna dɔrɔn i b'a ye fɔlɔ bɛ den sɔrɔ an y'o kaw ye dɔw yɛrɛ fana ta cɛ ba i n'a fɔ ni woloba bɛ du kɔnɔ o bɛ to o fana bɛ pression sigi cɛ kan muso filanan ko la a b'a fɔ karisa tɛ ka den sɔrɔ dɛ karisa tɛ ka den sɔrɔ i t'a lajɛ sa i ka dɔ filanan ta i ka fara kan mɔgɔ t'a dɔn ni o bɛ ni isi parce que an ka musokɔrɔba ninnu olu ko olu mɔden ko de ka d'olu ye donc olu b'a fɛ olu k'u mɔdenw ye joona donc o pression sugu ninnu mana kɛ cɛ kan dɔrɔn donc jagoya a b'a fɔ ko f'a ka filanan ta bon i n'a fɔ a da sera yɔrɔ min fana ma muso ka labɛn yɔrɔ sokɔnɔna la i ka du kan ka jɛ i ka sokɔnɔna kan ka jɛya muso yɛrɛ kan ka kɛ muso sanuma de parce que o fana don o don parce que o fana bɛ se ka na ni sinaya sababuya ye dɔw b'a fɔ n'a fɔra ko cɛ bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la sisan ka na sɔrɔ kusi fililen bɛ yan nɔ finiw tonnen bɛ fɛn kɔnɔ fauteuil kɔnɔ sigiyɔrɔ yɛrɛ tɛ cɛ bolo yɛrɛ kuma bɛ k'a fɔ k'i b'a kun k'a fara nettoyage tɛ e yɛrɛ fana la a ma nɔgɔn furuso kɔnɔna la donc jagoya cɛ b'a fɔ k'a bɛ taa bɔ filanan nɔfɛ donc a bɛ taa filanan ta bon filanan ka daminɛ filanan na ka taga ko sabanan ou bien naaninan ko ko o fana ye kuma wɛrɛ ye o y'a selen ye a ko wɛrɛ lama cɛ bɛ se ka muso furu muso kelen ka se muso fila ma mais n'a sera naaninan ma o y'a bɔlen ye jumɛn na bon Mayini o yɔrɔnin na i ka kuma latigɛ tɛ cɛ dɔw bɛ yen nɔ olu puissance ka bon kojugu puissance c'est-à-dire m'a faamu bon fanga de b'olu la kojugu quoi donc dɔw bɛ yen nɔ muso kelen ni muso fila t'olu ɲɛma jɔ quoi nin ye kumaba ye donc cɛ dɔw yɛrɛ de bɛ puissance b'olu la olu tɛ se ka muso fila mara voilà dafa saba la parce que ka se naani ma voilà n'u m'o kɛ olu ka fɛnɛ bɛ yen nɔ mais olu ka suma dɔɔni
parce que olu ka ninnu fana olu bɛ yen nɔ muso tɛ se k'a bɛɛ kun quoi. En tout cas dɔw yɛrɛ fana ta bɛ yen nɔ ko n terikɛ y'a ta fo 4 n fana b'a ta fo 4 hali ni tɛ s'a kɔrɔ o don dɛ u dun b'a kɛ ten tɔ de dɛ a dun fɔra ko ni i tɛ se min na i kana kɛ n'i y'a dɔn i tɛ se i muso ko i tɛ se ka 3 ta i tɛ se ka ta fo 4 i tɛ se ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a to yen i ka dan kelen ma ou bien i se ye 2 min i ka dan o ma parce que cɛ n'a ma ɲɛ i bɛ muso ta fo 4 i kan ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ de. Tiɲɛ don. I kan ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ i kan ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn san t'a la i kan ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ furu sira kan furubato yɔrɔ la i kan ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Donc ni e bɛ musow ta ka fara ɲɔgɔn kan e tilenen to ɲɔgɔn cɛ a ma nɔgɔn jagoya gɛrɛntɛ bɛ na du kɔnɔ donc e bɛ taa fini san ka di karisa e bɛ taa dɔ san ka di nin ma o ni nin ta tɛ kelen ye i bɛ taa dɔ san ka di nin ma o ta ka ɲi ni nin ta ye donc o sababuya olu sugu la a bɛ na ni gɛrɛntɛ caman ye bɛnbaliya furu kɔnɔna la a ma nɔgɔn quoi. I n'a fɔ ne an y'a faamuya sisan nɔ aw da bɛ ka se yɔrɔ minnu ma k'a fɔ ko ni cɛ ye muso furu i b'a sɔrɔ denko côté la an ka société yɛrɛ de b'a fɔ ko muso ma den sɔrɔ san 1 san 2 il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ de fana faamuya ko den ye Ala ta de ko den tɛ mɔgɔ ta ye ni Ala yɛrɛ ta de donc i tɛ se k'a karaba Ala kɔ mɔgɔ joli bɛ yen bi ni Ala kelen do ka den jɛ olu la a mɔgɔ ka ca mais an tɛ se k'a fɔ k'an b'an muso ni siri k'a da an ko la k'o bɛ kɛ muso 2nan furu ye fo ka na se 3nan ma imagine yan'an ka se 3 yɛrɛ ma i bɛ muso 2nan min yɛrɛ ta ko i bɛna a ladon i b'a sɔrɔ a dɔw la fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔma don Ala b'a kɛ fɔlɔ yɛrɛ bɛ ladon i bɛ nimisa i ka tali la parce que i tɛ se o 2 kɔrɔ n'i y'a mɛn bi gɛrɛntɛ caman bɛ ka don an ka furu ni ɲɔgɔn cɛla la mun bɛ ka kɛ parce que cɛ tɛ se muso kɔrɔ en vrai donc karisa y'a ta ne fana b'a ta yɔrɔ n'a nana o sira kan kɔni a kɛra ko tiɲɛni ye an y'a ye fana ne yɛrɛ bɛna sɔnni sigi yɔrɔ min na ni ne bɛna o question poser aw kunna o ye yɔrɔ min ye cɛ bɛ muso furu 1 2 3 fo 4 a 4 bɛɛ b'a yɛrɛ ta a 4 bɛ nasɔngɔ bɔ a 4 ni denw banana u yɛrɛ bɛ ka jɔn n'u ye a 4 olu de b'u den ka transport hali u denw ka wari min bɛ sara ɔkɔliso la olu de b'a kɛ imagine an ka da ɲɛkɔrɔ kuma minnu bɔ aw bolo k'a da o kan aw bɛ se ka a ɲɛfɔ diɲɛ maa ɲɛ b'a la ne hakili la o yɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ ne ka kuma kɔnɔ parce que o yɔrɔ ninnu bɛɛ ye ka muso furu fo 4 i k'a ye olu 4 bɛɛ k'u yɛrɛ ta i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka dɛ cɛ e ka muso furu fo 4 bɛɛ k'a yɛrɛ ta mais cɛ t'o dɔn i ma jɔ i jɔyɔrɔ la ayi cɛ t'o dɔn parce que cɛ tɛ c'est comme an faw ka hakɛ to cɛ tɛ maloya kuma in bɛɛ bɛ yen de u tɛ maloya i b'a dɔn muso de bɛ cɛ kɛ cɛ ye an bɛ ka ɲinɛ o yɔrɔ de kɔ muso de bɛ cɛ kɛ cɛ ye dɔrɔmɛ 1 kana kɛ cɛ kun mais ni muso 2 muso 3 i b'a ye concurrence de bɛ na olu b'a samu ni ɲɔgɔn cɛ t'a dɔn k'ale bɛ ka kojugu kɛ o wa a bɛ taa 3nan min fana ta pare aussi olu bɛ to continuer fadenya de la maliyɛn cɛ yɛrɛ de filɛ nin concurrence yɛrɛ de ka di maliyɛn cɛ ye musow ka ɲɔgɔn sama u nɔfɛ ka concurrence k'u nɔfɛ ka kɛlɛ siɲɛ ta o de ka di maliyɛn cɛ o de la ale yɛrɛ fana bɛ valeur titre dɔ ta ka da yɛrɛ kan sigidaw la sa dɛrɛw na u bɛ sɔrɔ k'a kuma de kɛ a bɛ ten dɛ ni donna so kɔnɔ karisa ni karisa bɛ kɛlɛ kɛ ayi dɔw yɛrɛ b'a fɔ ne tɛ kuma o m'u to ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn faga ye ne ka foyi t'a la n bɛ bɔ sisan n bɛ taa an ka baarayɔrɔ la wala n bɛ bɔ sisan n bɛ taa nin yɔrɔ in na sisan n b'u yɛrɛ dama de to ɲɔgɔn an ka foyi t'a la n ko ne ye muso dɔ ye fɛn dɔ muso dɔ ye kɛ mayini ni muso in sinamuso de b'a la kosɛbɛ ale bɛ tobili min kɛ tuma dɔ la ale sinamuso den de bɛ taa ale ka so kɔnɔ sufɛ tuma dɔ la ka taa baro k'ale fɛ tuma dɔ la quoi bon n'o taara sɔrɔ ale kɛlen ka duman tobi k'a bila cɛ ɲɛ surafana la mais min den bɛna baro la ale fɛ yen mais o yɛrɛ o ba o bɛ to ka seri dɔrɔn de kɛ cɛ ka surafana ye quoi mais ale taara ba sinamuso min fɛ yen sanfɛ n'o bɛ sanfɛ o bɛ to ka dumuni ni sandwich ni sɛ ni fɛn ninnu tobi donc ko cɛ yɛrɛ kun sigilen bɛ yen dɛ ko cɛ ko awɔ ko cɛ ko ko walayi ko n diyara ne su in na fo k'a faga ko karisa yɛlɛni ko ka na ne sɔrɔ yan ko ne bɛ sɛ dun na i bara yan bi ko n'a taara k'a bɛna t'o fɔ a ba ɲɛna k'o la kɛ k'a ba bɛ seri tobi dabila
o ye concurrence daminɛlen mais o bɛ ka kɛ sansi min fɛ o ye dumuni ko ta fan ye walasa ale kɔnɔ ka fɔ u fila bɛ ka ɲɔgɔn sama dumuni ko la ale ka dumuni duman du kuma bɛ ale ka lafiya quoi ale nimisi ka wasa o ye concurrence ma yɔrɔ ye Fanta e k'o lajɛ e k'o da i ɲɛ kɔrɔ cɛ min b'a fɔ ko awɔ sisan i muso dɔn in très généralement i b'a sɔrɔ fɔlɔ ninnu de ka teli ko olu kɛ fɔlɔ bɛ ka seri de tobi k'a di ne ma filanan bɛ sɛ tobi la mais filanan m'a faamu i b'a dɔn min ye problème ye fɔlɔ in den de fɛnɛ bɛna tila ka yɛlɛ sanfɛ ka taa ale baara ye sisan ka taa fɔ ale ɲɛna ko karisa ko n taara papa sɔrɔ sɛ dunna in fɛ dɛ donc o bɛ jigi ale ba la min kɛ ale ba fɛnɛ bɛ dumuni de tobi sisan n y'a faamuya i bɛ fɛ ka fɛn min fɔ i b'a dɔn mun na i ka nin kuma in n bɛ ka a fɛn i ye wa c'est à dire que n'i y'a mɛn musow bɛ jɔ ɲɔgɔn na k'u bɛ kɛlɛ kɛ cɛ de don imagine nin den fɔlɔ den ka taa sɔrɔ e bɛ ka sɛ dun e k'i sigi k'o fɔ panparanpayi ko awɔ ko a diyara n ye dɛ wa den yɛrɛ ɲɛna fɛnɛ a diyara n ye a den nana bɛnɛ donc a bɛ taa fɔ a ba ye a ba bɛ a bolo yɛlɛma o de don e tɛ ka wari min di muso ma a n'a se a ma nɔgɔ dɛ mais ni bolo yɛlɛmara a kuma de ka ca quoi mais n'i ko k'i bɛ don a kɔnɔna na cogo suguya dɔ la i bɛ don finman in gasi la ou i bɛ don jɛman gasi n'i y'a ye bi furu 100 bɛ yen nɔ a bɛ ka tiɲɛ n'i y'a ye bi sinamusomaw yɛrɛ dama bɛ ka kojugu kɛ ɲɔgɔn na mun de don cɛw ka nin tulo jukɔrɔ kumaw de don donc Leila e bɛ fɛ ka mun de fɔ ne i y'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na a nɔ dɔ bɛ ɲa cɛ la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la kosɛbɛ a cɛw a nɔ belebeleba bɛ cɛw la parce que e bɛ muso ta wagati min na ne yɛrɛ hakili la n'i bɛ muso ta muso fɔlɔ b'e bolo déjà ne bɛna filanan ta depuis filanan bɛ don don min na a fɔ a ɲɛna a lasigi ka kuma fɛ an karisa min ta ko parce que ko fɔlɔ n ka fɔlɔ man di n ye dɛ n ka fɔlɔ ka di n ye mais ne y'i ta k'i don a kan ala latigɛ de ye furu ye i donna a kan n'ala ye ni mɔgɔ ka dilan da o bɛ kɛ donc ni i ye hali garikisɛ kelen tigɛ ni karisa la i ni ne de bɛ ɲɔgɔn na ayiwa cɛ f'i ka kɛ cɛ ye du kɔnɔ i k'i kantigɛ da yira i muso la k'i ka responsabilité ta i k'i kantigɛ da yira muso la wallahi mayini hali ni muso bɛ kɛlɛ u tɛ kɛlɛ kɛ ɲɛna o ye tiɲɛ fiyewu u tɛ kɛlɛ k'i ɲɛna u b'a k'i kɔfɛ de wa fo hali u bɛ siran i ka bɔ kɛlɛ in kalama hali ni kɛlɛ in kɛra i kɔfɛ u bɛ siran i ka bɔ kɛlɛ in kalama tiɲɛ don parce que u b'a dɔn e bɛna fɛn min yira u la kɛlɛ in kɔfɛ voilà i ma ye o de kama an ko dɔ bɛ cɛlakaw la mais ni cɛ taara kɛ e bɛna fɔlɔ fɛ yen nɔ e bɛ fɔlɔ fɛ yen wagati min na e b'o ka kuma lamɛn ou bien i bɛ fɔlɔ fɛ yen wagati min na i b'o ka kuma lamɛn ou bien i bɛ fɔlɔ fɛ yen wagati min na filanan i bɛ ka filanan kɔrɔ fɔ ye o ye ko ɲɛnamaya voilà kulojukɔrɔ kuma in de dɛ i bɛ sabanan kɔrɔ fɔ ɲɛna base kan ka kɛ o yɔrɔ de kulojukɔrɔ kuma in an kan k'an base o yɔrɔ kan mun na c'est à dire que ne cɛ su fɛ i b'a sɔrɔ kuma 100 de bɛ yen nɔ muso de b'a dɔn a b'a fɔ cɛ ɲɛna i b'a dɔn ko karisa ye mun kɛ bi mɔgɔ caman sina yala fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na dɔw ka furu sara nin kama kulojukɔrɔ kuma kama u bɛ taa nkalon dɔw sinamuso la k'a fɔ ko awɔ k'i b'a kalama k'i bɔlen ko cɛ wɛrɛ de nana a nɔfɛ yan dɔ nana a ɲini yan nɔ donc nin bɛɛ ye cɛw ka lamɛnni di k'an balima cɛw ka sabali a n'an faw k'u ka sabali u ka dɔ bɔ nin na Fanta ne ko sinaya ka di yɛrɛ wa Mayini la fasta furule snaya ayish ne tɛ sinaya fɛ ka bi ala ka ne da depuis ne kɛra den don min na fo kana se bi ma ne tɛ sinaya fɛ Mayini mun n'o de f'i ɲɛna ne ye kelen ne bɛ muso naani bɛ mago ɲa cɛ ne kelen b'o kɛ a bouge pas do dɛ Fanta o dalu b'i bolo o dalu bɛ ne bolo fo k'a ɲa ne bɛ se ka ne furu tɔgɔ di k'e bɛ mɔgɔ ta k'u ka fara ne kan Fanta muso il faut k'i ka kɛ denkisɛ de ye Fanta o la sisan e yɛrɛ kan k'i cɛ minɛ cogo di o la n'i y'a ye muso naani jɔyɔrɔ muso kelen bɛ ka se k'o kɛ donc e bɛ cɛ minɛ cogo i b'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna de parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ se k'u cɛ de minɛ ka ɲɛ n'i y'a ye a bɛ se sinamuso ko in yɔrɔ ma il faut que an k'o yɔrɔ fana fɔ de ou bien donc sisan nɔ muso naani jɔyɔrɔ maa ni kelen ko k'ale bɛ se k'o kɛ o ma Fanta an tulo b'i la ne kelen bɛ muso ko naani jɔyɔrɔ ne kelen de b'o dafa kosɛbɛ Fanta u bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ f'i ka kɛ denkisɛ i ka kɛ musokisɛ ye i k'i cɛ nɛgɛ k'i cɛ ɲini k'a dɔn hali n'a ye fagaliko k'i la e de ye muso ye i b'i da dugu ma a bɛ tɔgɔma i ka tɔgɔ min y'a ja ayiwa Fanta f'i ka yira cɛ la ko cɛ de cɛ ne ye muso de donc o ye tiɲɛ ye ala ye cɛ da
ka puissance ka cɛ la ka tɛmɛ muso kan siga to i k'i muɲu k'i sabali cɛ kɔrɔ i ka ko to i cɛ ta la aw ka communication o ka tɛmɛ voilà o ka caya aw ka ɲɔgɔn faamuya o kɔnɔna la n'i ye mɔgɔ faamuya ka se ka mɔgɔ ka point faible dɔn ayi n'i cɛ domine wallahi cɛ bɛ k'i ta ye siga tɛ ni kuma mais musow dɛsɛlen n'o de la sisan ayiwa n'o tɛ ni ala yɛrɛ ta tɛ maɲini parce que fɛn bɛɛ fɛnɛ bɛ yen o da ka ɲi ni ala ye ni cɛ y'i furu n'i y'a sɔrɔ ko ala kɛlen don k'a da kama k'a bɛ muso saba ta i b'a dɔn cɛ dɔw bɛ yen nɔ kɛ wallahi muso caman ta man di dɔw ye mais a b'u da kan na a bɛ fɔ a dɔw ɲɛna ko karisa k'e filɛ nin k'e tɛ da muso kelen ma koyi k'e da kan na ne ni muso ko awɔ fɛn bɛɛ ye da kan ye quoi ni ala y'a latigɛ ne ma se wɛrɛ tɛ kɛ ne b'a assumé mais tant que o tɛ ko ala latigɛ tɛ ayi ne kelen ni cɛ kelen ne cɛ a tila man di ne la sa maɲini ala latigɛ de bɛna kɛ o ayiwa Fanta mun b'a yira la k'ala latigɛ b'o ala latigɛ de bɛna Fanta ko k'ale cɛ man di mɔgɔ si a man di ne yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a man di ne fiyewu a man di ne ye sinayi man di mɔgɔ si i b'a dɔn maɲini min yɛrɛ ka bon ne ye a man di ne yɛrɛ de ka mɔgɔ yɛrɛ de ka fara ne ni cɛ kan quoi mɔgɔ ka don ne ni cɛ cɛ la ni mani maa si ye koyi ni mani maa si ye mais maliyɛn cɛ filɛ nin ye ale ka tabiya ye mun ye ko n bɛ muso furu fo 4 o de bɛ maliyɛn cɛ kunna a se b'u ye o a se t'u ye o olu kɔni ka muso ta dɔrɔn a ka fɔ dɔrɔn ko ko nin ye cɛ ye cɛ min n'a bɛ se muso kɔrɔ alors que ala ɲɛ b'a ko bɛɛ tiɲɛ na de i yɛrɛ bɛ ka fɔ cogoya min na maa si tɛ fɛ ka e n'a lajɛ k'i ka su tila i bɛ taa yan fɛ i bɛ taa yan fɛ a ko kuma fana ka ca wa problème ye min ye i dusu bɛ kasi i yɛrɛ ta don i bɛ min kɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni problème ye min ye n'o y'a sɔrɔ k'ali tilennenya bɛ ka k'aw ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ ka kɛ bɛ d'aw ma a kɛcogo la ni fini min sanna nin o bɛ san nin ni 100 dira nin ma 100 ka di nin ma kosɛbɛ o de ka ɲi o la musow yɛrɛ bɛ bɛn tuma dɔ la awɔ furu kɛ kuma ni kɔni a man di mɔgɔ si ye mɔgɔ si ka fara i kan n'i farala ne kan kɔni i tɛ diya ne o ye diyagoya de ye i seko t'o la. I b'a dɔn yɔrɔ min ka gɛlɛn nin bɛɛ la kɔɲɔ kɛ kuma ni cɛ bɛ kɔɲɔmuso kɛ i n'a fɔ a ka sinɛni la tasuma kami di donc an k'o da an ɲɛkɔrɔ kɔɲɔ kɛ kuma ni o y'a sɔrɔ i tɛ réalité dɔn tiɲɛ don mais kɔfɛ ala min sɔn nin ma ni ala ko kura ɲagaɲaga bɛ bɛɛ la o bɛ cɛ yɔrɔ o bɛ muso yɔrɔ mais kɔfɛ n'i yɛrɛ sigi ka miiri a tigilamɔgɔ ne a tɛ k'e minɛ ni ko wɛrɛ mɔgɔ b'a fɔ ko sinaya jɛlen galadaga o ye kuma ɲɛ tiɲɛ dɛ mais kuma dɔ la n'i y'a ye sinamusoma dɔ in b'a fɔ k'a bɛ kariya ka fɛn dɔ k'i la o y'a sɔrɔ a fɛnɛ ye a ɲɛ dɔ ye e fɛnɛ kɔnɔ walima i fɛnɛ tɛ k'a bonya walima i bɛ ka fɛn dɔw ta k'a sɛgɛrɛ n'o tɛ kɔɲɔ kɛ kuma ni o ye diyagoya ye mais kɔfɛ n'a nana se wagati dɔ ma san 1 san 2 ka na se san 3 nin ma cɛ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ cɛ b'a fɔ k'a bɛ don kura yɛrɛ ko yɛrɛ la yɛrɛ mais san'o fɛnɛ cɛ kuma dɔ la u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ bɛn kelen ma u bɛ kɛ ko kɔrɔ ni dɔgɔ o de ka ɲi nɔ ni o y'a sɔrɔ cɛ fɛnɛ tilennen don cɛ kɛlen don mɔgɔ ladiriw ɲɔgɔn cɛ ka tilennenya kɛ u ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ b'u la o bɛɛ la u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais n'a fɔra ko bi cɛ ka taa dugu kɔnɔ a ka fɛn fini san ka na di e ma ka tila ka n'a yira ne la tuguni k'a y'o san ka d'o ma a ma dogo na dɔn yɛrɛ ka tila ka bɔ n'a ye ka n'i jɔ paparapa k'a fɔ karisa ye nin san ka di ne ma dɛ ne cɛ tɛ jɔn bɛna nin kɛ ne ye o ye ɲagarilabɔ ye e dun y'a kɛ nin e m'a kɛ nin donc o la hali n'o y'a sɔrɔ ko juguya dɔn in juguya tɛ nin kɔnɔ a bɛna kelenya la juguya bɛ don a kɔnɔ mais o la i yɛrɛ de y'i ka du ci mais ne cɛ sar'o la voilà i bɛ jeni de kuma in bɛɛ bɛ mun bolo an bɛ min fɔ cɛ ninnu n'u tɛ ɲa muso caman t'a kɔ ka se fo 4 walima n'u tɛ ɲa muso caman t'a kɔ u ka tilennenya sinsin kosɛbɛ u ka tilennenya k'u taabolo ye o de ka ɲi nɔ o la musow bɛ se ka bɛn hali ni bɛn tɛ yen nɔ mais de fait que tilennenya bɛ ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ u b'u bolo di ɲɔgɔn ma tilennenya nin fana bɛ laban n'an y'a ta k'a lajɛ tilennenya nin bɛ laban an bɛ se ko exemple dɔ bɛ yen nɔ an bɛ se k'a di parce que adamaden mana kɛ cogo o cogo i bɛ fili maa o maa i bɛ ji min i bɛ fili an ka recherche caman fana b'o la kan k'a ye k'a fɔ tilennenya de ye furu yɛrɛ ye ne cɛ tilennen don i b'a ye i ka fɔ a ye walayi bila i b'a minɛ i bolo 2 ka kɛ hali n'a sɔrɔ k'i ye muso 10 de furu a muso 10 bɛɛ bɛ k'i ɲɛna sago de ye munna ne yɛrɛ y'a exemple dɔw ye ni ne y'a f'i ɲɛna muso 2 de b'a cɛ bolo mais i t'a dɔn nin den ye nin den ye nin est-ce que i bɛ k'a ye donc il faut que i k'i jɔ i ka responsabilité de kɔrɔ cɛ mana kɛ cogo o cogo i k'i jɔ i ka responsabilité kɔrɔ wa o de fana bɛ laban dɛ a nana a ye mobili san ka di muso fɔlɔ ma ka mobili san ka di muso 2nan ma o ma bali tuguni dɛ a tilala ka muso 3nan fana furu tuguni ka fara a kan a ye mobili san k'a d'o ma
ayi a ma si bɔ si la ninnu tɛ hali teri tɛ taa ninnu ka du kɔnɔ k'i bɛ taga kuma lakali la o sugu la kɛ n'i y'a ye bi an ka furu caman bɛ ka tiɲɛ bi sinaya gɛrɛntɛ bɛ ka caya mun bɛ ka kɛ jɛɲɔgɔn parce que dɔw bɛ bɔ kɛnɛma ka don i kan tasumacɛlaw kɔni voilà tasumacɛlaw b'a la awɔ tasumacɛlaw n'olu donn'i kan o ma n'i ɲɛsin min ma a bɛ taga i sigi ka dɔ in kɔrɔfɔ dɔ in ɲɛ o fana b'a dɔ minɛ a tɛgɛ fila la karisa k'i bɔlen o don na i b'a dɔn karisa ye min kɛ yan karisa y'i pari de karisa ni karisa y'a kɛ tan tɔ de ka kuma ɲɛfɔ karisa ni karisa bɛ k'i kɔrɔfɔ karisa ni karisa bɛ k'i kɔrɔfɔ o fana b'o penser o minɛ a tɛgɛ fila la sa k'i funu ka sinamuso ma sinamaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arajo fɛ u bɛ musique k'a la o arajo kelen u bɛ musique dɔ k'a la mun ye kɔrɔmatigɛli musique k'a don e la quoi diyagoya yɔrɔ i b'a fɔ k'i n tɛ kɛlɛ kɛ n tɛ kɛlɛ kɛ mais souvent kɛlɛ ka wusa a yɔrɔnin dɔw la mais nafa de t'a la hadamaden n'i seri i yɛrɛ la ka kun i yɛrɛ la dɔrɔn kɛlɛ dɔw bɛ yen nɔ i b'a dabila ka nafa to o la mais ni ne yɛrɛ terimuso dɔ tun bɛ ale ye sinamusotigi min y'a to ne yɛrɛ farala ka so kɔnɔna la n tɛ taa fɛ yen ne tun bɛ taa dɛ mais min y'a to n tɛ taa fɛ yen nɔ nin n'a ko fasɔn de don parce que i tun bɛ taa ni e bɛ taa k'e bɛ taa baro kɛ a b'aw sigilen to a bɛ kɔrɔmatigɛli kɛ ou bien ale tɔ kelen dɔ o bɛ aw sigilen to a bɛ kɔrɔ ou bien a bɛ dɔnkili dɔ bila a la ou bien a bɛ sinna ten ka den dɔ wele karisa na yan nɔ dɛ i tantɔ ta ka nin kɛ dɛ a bɛ nɛni kɛ a bɛ nɛni kɛ e sigilen ɲɛna pour que ka don a sinamuso la ka don sinamuso la ka kɔrɔmatigɛli ni fɛn ninnu kɛ ka don sinamuso la fo ka tila ka taa don e yɛrɛ fana min sigilen don ayi ale ta kɛra bana ye ne y'a fɛ bila ne y'a bara bila dɛ awɔ parce que ni mɔgɔ sugu ka yɔrɔ bila k'i yɛrɛ bɛ mun bila ɲɔgɔn na a bɛ fɔ fɛnɛ don la a bɛ fɔ a kɛra karisa ɲɛna walima karisa ni karisa bɛ ka jɛ nin na a bɛ na u bɛ ɲɔgɔn u ye karisa kɔrɔfɔ voilà a ye ne ɲininka ko mun na ko ne y'a bara bila n ko i bara ka di ne i fɛ baro ka di ne mais tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ fɛ ne sen ka yala ne tɛ fɛ ne sen ka yala ale ye fɔlɔ de ye wa ale ye filanan ale ye filanan de donc filanan de bɛ ka taa nin kɛ filanan de ka teli ka nin ko sugu kɛ olu bɛ don ka fara dɔ non seulement u bɛ don ka fara dɔ in kan a dɔw yɛrɛ ni kɛlɛ bɛ na dɛ mais u t'a bonya fɛnɛ a dɔw ni kɛlɛ bɛ na ka sɔrɔ hali u ma don donc sokɔnɔ kuma ma f'e ye muso dɔw bɛ mayini sanu ka don i kun o y'a sɔrɔ u ni cɛ bɛ fɛ la fɔlɔ u b'i ka dossier i ka famille i bɛ bɔ famille min kɔnɔ i tɔgɔ ni jamu i ka fɛn bɛɛ o b'a bɛɛ ɲɛɲini o y'a sɔrɔ o tilalen don i ka vie la cɛ yɛrɛ fana bɛ taa caman fɔ ko karisa ne muso tɛ n bonya n muso tɛ nin kɛ tan a tɛ nin kɛ tan a tɛ nin kɛ tan o de y'a to n bɛ nin ye furu donc n'i ye furu sisan a b'o mun na a b'o dabila ne y'o bɛɛ fɔ e bɛ ka dɔ in kɔrɔfɔ e ma fosi juguman fɔ i muso ɲɛna i sunkuru ɲɛna kɛnɛmamuso ɲɛna fo muso fɔlɔ e t'o ta ni si kɛ e tɛ fin fɔ e tɛ jɛ fɔ f'e bɛ taa o kɔnɔna surukure ka bila dɔ in de la k'o ma ɲi o ma ɲi o fɛnɛ b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a n'a yɛrɛ fɛnɛ kun ye fɛn minnu kɛ recherche minnu kɛ voilà a bɛ na e kɛlɛ n'o de cɛ fɛnɛ ye min fɔ a ɲɛna depuis san'a ka don a n'a donna a b'a fɔ ko jogo fɛn fɛn cɛ ye jogo fɛn fɛn f'e kan n'a donna a fɛnɛ b'a fɔ ko i jɔ n bɛ nin bɛɛ ba ci ka bɔ nin na e dun de tɛ e nana ka n'a sɔrɔ yen nɔ ne hakili la i b'i miiri yɔrɔ de ɲini mais kana ko fo n ka karisa la bɔ walima fɛn wɛrɛ o de kabako ye e dun nana karisa sɔrɔ a ka gɛlɛn ko fo ka bɔ ayiwa k'an balimamuso ka sabali muso ganaw ka ca muso ganaw ka ca aw yɛrɛ fana ko sinamuso ko man da aw ye muso ganaw dun de ka ca sisan ne cɛw fana m'a ta fo 4 ou bien n'u m'a ta fo 7 nin fana i bɛna kɛ baara ye sa dɛ an si ko k'an tɛ fɛ dɔ ka fara kan donc n'an bɛɛ fana tora n'an ta ye kelen kelen o kuma in tɛ sɔn ka caya dɔɔni muso gana dɔ yɛrɛ bɛ sɔn ka sigilen to ko a kɛ ala kama ko ninnu mankan na mɛ sa an sigilen don an ma furu sɔrɔ ninnu fana bɛ k'u jɔ ko u bɛ to cɛ kelen ma yɔrɔ kuma fana ka ca donc mun b'a a goya mɔgɔw ye franchement dire i b'a dɔn sinaya ma nɔgɔn an ka na sérieux yɛrɛ kɔnɔ maa caman bɛ yen nɔ sinaya ka gɛlɛn u ma kojugu hali kulonkɛ kuma dɔrɔn na ne b'a mɔgɔ dɔn kulonkɛ kuma dɔrɔn n'i ko a ma ko karisa ne kɔrɔkɛ bɛna muso ta a b'i haramuya bilahi a tɛ k'i fɛ a tɛ kun i fɛ yɛrɛ tugun a tɛ kun i fɛ i b'a da tulu la k'a da jaba la a b'i haramuya a tɛ se ka hali jeliba minnu bɛ taa ka taa k'u bɛ taa kuma lase muso ma i tɛ ko diya u ye bilen
ite do ka so da yɛrɛ fɛ tasuma kami de bɛna i dusukun na a dɔw yɛrɛ bɛ n'i nana f'u ɲɛna sani ka taa n'u mi jogi ŋɔni u bɛ sɔn ka fɛn caman k'i la dɛ ayi a dɔw kɔni na kɔni sen tɛgɛ ani ko laban o y'o de ye i b'a dɔn fana min fana bɛ ka ne sɛgɛn dɔɔni sinaya in yɔrɔ la i b'a sɔrɔ muso fɔlɔ bɛ yen nɔ ala b'a garizigɛ a bɛ den musomanw sɔrɔ a tɛ cɛmanw sɔrɔ mais buramuso dɔw bɛ na u bɛ kuma caman fɔ u b'a fɔ cɛ ma a nin tɛ den wolomuso ye koyi a bɛ ka muso dɔrɔn de wele k'a d'i ma ala muso ye fɛnba de ye fɛn barikalen de don i b'a dɔn sinaya caman bɛ sɔrɔ o fɛ cɛ yɛrɛ dɛsɛ de b'a to a bɛ taa muso wɛrɛ ta ala fana b'a kɛ dɔ in fana bɛ na lajɔ a bɛ cɛmanni sɔrɔ mun kumakan b'aw bolo k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna nin conseil parce que fɛn don fɛn cɛjugu de don maa caman b'a dekun kɔnɔna na nin waati in na i b'a sɔrɔ den naani ala kelen don k'a bɛɛ kɛ musoman ye mais u bɛ taa muso wɛrɛ ta k'a fara i kan o bɛ na ni dusukasi min ye c'est à dire que i ye sɛgɛn min kɛ furuso la a ma dɔ ye ne yɛrɛ ka jateminɛ la mayini yɔrɔ la m'a fɔ n balima kɛw ɲɛna u ka sabali a n'an buramuso awɔ ka sabali kosɛbɛ parce que sabali ye fɛnba de diɲɛ kɔnɔ o bɛ se fɛn bɛɛ la n'ala y'i sɔn sabali la ala ye fɛnba d'i ma dɛ k'i sɔn muɲu na awɔ an b'a fɔ ko musow ka muɲu musow ka sabali musow ka ko t'u ta la musow k'u cɛw bonya mais kuma dɔ la cɛw k'u miiri nin yɔrɔnin na kosɛbɛ mɔgɔ tɛ den di dɛ ala de bɛ den o ye di tiɲɛ ye a ka di mɔgɔ min a b'a do de ma n'o tɛ den cɛman den musoman a ka di bɛɛ ye a bɛɛ ye den dɔw yɛrɛ b'a fɔ filani yɛrɛ ka di ye naani ka di ye tanni ka di mais ala t'o nɔgɔya bɛɛ ye o kɔni fo cɛw k'a dɔn ni mɔgɔ diɲɛnatigɛ la a kɛra cɛ o a kɛra mɔgɔninfin suguya o suguya tuma dɔ la i bɛ fɛn dɔ ɲini ala fɛ a t'a d'i ma a bɛ ja la kun min na e t'o dɔn ala kelen de b'o kun o ye tiɲɛ ye bon ala b'a yɛrɛ la quoi ni min ka d'a ye don min na k'o kɛ voilà a b'a yɛrɛ sagoya la ni min ka d'a ye don min na k'o kɛ a b'o kɛ a bɛ se ka kɛ e bɛ muso den naani bɛɛ kɛra muso ye e bɛ mɔgɔ wɛrɛ furu a bɛ se ka kɛ o fana den bɛɛ bɛ kɛ muso ye mais kɔfɛ e ye min furu ka na o nana min sɔrɔ yan o bɛ se ka cɛman dilan den ma o kɔfɛ o bɛɛ ye ala ka masaya ye donc an balimakɛ ninnu u kana n'an balimamusow tɔɔrɔ a n'an buramuso ninnu ko den cɛman den musoman yɛrɛ n'i y'a mɛn i b'o fɔ k'i bɛ ɲɛnawoloma kɛ a y'a d'i ma de a barikama ala de la barikama la dɔrɔn k'a ka d'i ma kosɛbɛ siga t'a la muso dɔw bɛ yen u bɛ furu kɛ furu san 12 walima furu hali san 20 wallahi den t'u bolo y'a sɔrɔ wari b'u bolo diɲɛ fɛn bɛɛ b'u bolo mais den ala b'u jɛ o la a ye da kɛ ka da kun jumɛn kan ala kelen de b'u dɔn o fana ye tiɲɛ ye fɛn dɔ bɛ yen nɔ i bɛ girin a nɔfɛ ko ala den di yan i b'a a den suguya sɔrɔ o bɛ k'i faga sabali bon i b'a dɔn min ye fana ye problème ye nafa min bɛ denmusow la bi a tɛ den kɛ ni caman na dusu min bɛ den musoman kɔnɔna la a tɛ den kɛ ni caman na ayiwa ni an da selen ye ni mɔgɔ n'i bɛ dugawu kɛ k'ala ka den nɔgɔya ye dugawu kɛ dɔrɔn ala ka den barikama nɔgɔya i hinɛ bɛ kɛ min na min b'i tɔbɔtɔ min b'i ta don n'a nataw la mais a cɛman n'a musoman o bɛɛ ye ko wɛrɛ de ala b'a sagoya la ni min ka d'a ye a b'o de kɛ o ye tiɲɛ ye mɛnɛ ko i ka den wolo a k'i kanu a wolo a kan'i kanu an ka mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ ka kuma na ko n'i ye ala deli ala ne sɔn den barikama na k'a b'a kɛ denmuso ye k'a d'i ma k'an buramusow ka sabali yɛrɛ de ko ni kɔlɔlɔ caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ muso ka d'a cɛ ye cɛ ka d'a muso ye mais u b'u pousser k'u bila ko taa furu kɛ u b'u t'u cousine dɔ ta k'a di ala fana bɛ na n'a ka na ye o mun nana o fana b'a ta kɛ denmuso wolo ye fo fɔlɔ mun b'i bolo ale de bɛ continuer ka den cɛman wolo donc i bɛ malo a tigi ye i taara i den dɔ kungo la o bɛɛ de la ala ko kuma in fɔra quoi ni min ka d'a ye dɔrɔn a b'o de kɛ tiɲɛ don an k'a fɔ cɛw ɲɛna u ka ko bɛɛ to ala bolo siga t'a la ni ala ye mina tigɛ o de bɛ kɛ n'a ko k'a bɛ den cɛman d'i ma hali san 100 a b'a d'i ma bon n'a ko k'a dalen t'i bɔgɔ la fɛnɛ o y'o bannen ye mais a bɛ se ka musoman d'i ma o bɛ se ka barika o bɛ se ka cɛya ko cɛ 100 jɔyɔrɔ o kelen b'o kɛ minnu m'a sɔrɔ olu b'a fɔ cogo di mais ni fɛn tɛ nin fɛ ba kelen tan ni saba de olu b'a fɔ cogo di i n'a fɔ Mayini y'a fɔ cogoya min na an balaka ninnu sisan yɛrɛ de u ka pression ka bon sisan kojugu cɛw kan karisa ye den musoman de sɔrɔ karisa bɛ ka den musoman dɔrɔn de sɔrɔ taa filanan ta i k'a lajɛ n'o bɛ se ka i siri parce que olu hakili la u b'a fɔ ko cɛman de bɛ olu jamu to du kɔnɔ ko musoman ko bɛ bɔ ko bɛ taa jamu wɛrɛ ta mais musokɔrɔba ninnu b'a fɔ miiriya o cogoya de la u b'a fɔ ten ko taa karisa n bɛ nin proposer n b'i cousine dɔ proposer i bɛ nin furu o bɛ den cɛman wolo ka d'i ma o tuma min bɛ ka musoman wolo
a y'a f'i ɲɛna ko musoman dɔrɔn de ka d'a ye. mais n'i y'a mɛn ko den musoman n'i y'a mɛn i bɛ ka girin cɛman in yɛrɛ fana nɔfɛ o an ka exemple dɔrɔn ta n'i y'a mɛn ko cɛ jɔn b'a bange. muso tɛ yan n'i y'a mɛn minisiri jɔn b'a bange. muso tɛ yan n'i y'a mɛn président jɔn b'a bange. muso tɛ yan c'est comme diɲɛ fɛn bɛɛ ye muso de ye. an bɛ ka ɲinɛ o yɔrɔ de kɔ ko buramuso k'u ka sabali ko an cɛw ka d'an ye an ka d'an cɛw ye u kana na sinamuso kojugu kunkolo la u ka sabali u den la sabali o yɔrɔ la ala de bɛ den di mɔgɔ ma dɛ mɔgɔ tɛ se ka den di i yɛrɛ ma. kosɛbɛ siga t'o la parce que ni anw yɛrɛ bɛ ka nin kuma in fɔ i bɛ taa sɔrɔ nin bɛ digi dɔw yɛrɛ la minnu ma denw sɔrɔ nin kuma yɛrɛ bɛ digi dɔw la parce que e ma fɛ e bɛ waso kɛ ko n ta ye musomanin dɔrɔn ye a ma nɔgɔya min yɛrɛ ye dun a ma nɔgɔya min ye dun n'i y'a fɔ o sigilen ɲɛkɔrɔ o bɛ mun fɔ o bɛ mun fɔ ne yɛrɛ bɛ muso dɔn min ma den sɔrɔ a ta cɛ awa caman bɛ yen hali n'i y'a ta k'a lajɛ hali an ka marakaw fɛ yen nɔ ni i furula ka na du kɔnɔ u bɛ den ta u b'a di sinamuso ma ne tɔgɔ min ka di i ye i b'a da la dɔw yɛrɛ b'a da u fa la dɔw b'a da u baw la dɔw b'a da u kɔrɔw la ainsi de suite mais olu caman tɛ na ni bɛn ye i b'a sɔrɔ i b'o mun kɛ u b'i den tiɲɛ de k'a di ma u b'i den de tiɲɛ k'a di ma éducation tɛ don den na parce que nin ye ne fa tɔgɔman de ye alors que a bɛ ɲɛna ko den ka da ye den diya ye tɛ dɛ o bɛ juguya de don parce que le fait que e farala kan o dimi b'ale kɔnɔ donc cɛ dun bɛ fɛ bɛn dɔ ka na e ni i dɔgɔmuso ni ɲɔgɔn cɛ donc n'o o bɛn ma se ka na i b'a kɛ ɲɛna samiya ye k'a fɔ ko den ka di ye alors que den man di ye dɛ n bɛ fɛ ka den nin tigɛ. Mayini o bɛɛ halisa i ma nin maniya de. Tiɲɛ don. Parce que n'i ko dɔw ka su tɛ ko i yɛrɛ ka dugu tɛ jɛ. Siga kɔni t'o kuma in na. N'i ye min kɛ waliden na a bɛ sara i t'a la. O ye tiɲɛ ye. N'a ma sara i t'a la fɛnɛ i yɛrɛ kɔ dɔn a kɔni bɛ sara o la. O kɔni o jɛlen don. donc juguya in nafa foyi t'a la. n'a ma ɲɛ ko cɛ yɛrɛ y'a kɛ bɛn de kama walasa ka bɛn de sinsin u ɲɔgɔn cɛ o bɛna n'i bolo fila i ka sinaya depuis o yɔrɔ yɛrɛ la i kan ka nin maniya i kan ka sinaya in bila yen n'o tɛ ne ka jigin den na k'an den di n cɛ ma walima ne cɛ k'a ɲini ne fɛ ko karisa e min jiginna n bɛ fɛ an ka di dɔgɔnin ma walima n bɛ fɛ an ka di kɔrɔmuso ma n'i y'a sɔnna kun dɔ de don cɛ bonya walima ka a b'a bila kun na sisan n'i ye nin kɛ bɛɛ bɛna na cɛ ne yɛrɛ bɛ ka n terimuso min f'i ɲɛna ni o cɛ olu cɛ a ye fɔlɔ a ye o jiginna den musoman na a ye o den musoman tɔgɔ da filanan ba la filanan fana jiginnen a y'o fana den musoman tɔgɔ da fɔlɔ ba la. ale b'o kɛ baaraw de kɛ o bɛɛ dabɔ kun ye de pour que bɛn ka na mais n'i y'a ye halisa bɛn muso sinaya yɛrɛ de an tɛ se ka ɲɛna min quoi ni mɔgɔ tant que a bɛ mɔgɔ kunna ko sinaya in t'a fɛ yɛrɛ de a ma nɔgɔn walima mɔgɔninfin voilà a ka bɛn olu ma n'i ma kɛ mɔgɔ limaniyalen i bɛ to ka seli ka limaniya ɲini Ala fɛ Ala k'i sɔn limaniya la. Tiɲɛ don siga t'a la parce que tant que a bɛ kunna ko ni nin bɛ ka nin tila ni nin tɛna bɛn fo ka diɲɛ wuli i n'o tɛ bɛn o surtout ni mɔgɔ ye den ɲɔgɔn ma ni cɛ tɛ yen nɔ a dɔw la mais ne y'a bila i kunna ko fo ka diɲɛ wuli an tɛ kɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ n tɛ nin fɛ dɛ ni mɔgɔ ko k'a t'i fɛ fura tɛ n t'i fɛ la i bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ k'a tigi ye ka sanu d'a ma ka di d'a ma ka nɔnɔ kɛnɛ d'a ma ka diɲɛ fɛn bɛɛ d'a ma n'a ko k'a tigi fɛ a tigi fɛ dusukun t'i minɛ voilà i ma ye donc an ka sabali an ka duwawu kɛ an yɛrɛ ye Ala k'an sɔn nimaniya ni sabali la. A bana nimaniya ne kɔni ye sinaya ni an bɛ nimaniya mais ne yɛrɛ fana dabali banna sinaya dɔw la ko ne ye histoire de ye quoi ne bɛ to ka yɛlɛ de ye ne bɛna min f'i ye Fanta e ni Lela ye sinamusoma ye aw bɛ don ɲɔgɔn kan réalité de don dɛ barokan tɛ dɛ aw bɛ ne bɛ don ne de bɛ na sisan ne b'a fɔ Fanta ne ko Lela bɛ yen wa Fanta Lela n'i y'a ɲininka ko mun kɛra mun ye n tɔgɔ tigɛ ka b'i da e bɛ ne tɔgɔ fɔ mun na ne bɛ na tuguni ou bien mɔgɔ wɛrɛ ka na fɔ Lela ne ko Fanta bɛ yen wa Lela b'o kelen kɛ i b'a dɔn a bɛ si tigɛ de ko fɔ quoi a bɛ cɛ si tigɛ de il faut que cɛw k'a faamuya muso furu walayi dalu tɛ ka muso caman furu ka kɛ ɲɔgɔn kan dalu tɛ koyi i b'a dɔn problème a b'i si de tigɛ tagalen ɲɛfɛ i yɛrɛ bɛna ye nimisa caman bɛ n'i la hali ni tun y'a dɔn o dun b'a sɔrɔ c'est trop tard a kuma tɛmɛna a mɛnna ninnu ta in kɛra fo cɛ Ala nana cɛ ka kalifa minɛ na imagine ça fait mal a y'aw denw kɛ falaw ye et puis encore et puis fana denw tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ comme il faut u tɛ don da kelen fɛ u tɛ bɔ da kelen fɛ k'an balimacɛw ka sabali
u ka sabali ka muso furuba caman b'a ka du ka cɛ caman bɔ a la caman yɛrɛ de kan ka bɔ a la mais n'i y'a fɔ dɔw bɛ wuli réseau sanfɛ u bɛ n'i dɔgɔya u bɛ kuma fɔ alors que o tɛ an bɛɛ ye muso de ye bɛɛ bɛ fɛ ka furu tiɲɛ de don mais n'a ko bɛ ka kɛ niveau dɔ la vraiment i b'i yɛrɛ ɲini i n'a fɔ sisan nɔ n bɛna na question min poser an b'a ye k'a fɔ sinamuso caman bɛ yen nɔ u bɛ taa jigalamanw bɔ ɲɔgɔn kan u bɛ taa tulukalamanw bɔ ɲɔgɔn kan dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun la aw yɛrɛ y'a caman a bɛ se ka kɛ a y'a exemple caman ye aw bɛ se k'o ɲɛfɔ diɲɛ mɔgɔw ye u bɛ faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na o la n y'a fɔ n ko muso furuba dalo tɛ dalo tɛ dɛ ni bɛɛ bɛ cɛ ka tilennenya de fɔ ka taa ji bɔ ɲɔgɔn kan u bɛ cɛ ka tilenya fɔ awɔ cɛ de kan ka tile o ni cɛ ma tile ne ye min fɔ exemple dɔ fɔ fɔlɔ exemple frappant de don mais nin ye ni gɛlɛya de ye o ne bolo na mɛ sa n ko ni mɔgɔ t'i fɛ a bɛ kojugu bɛɛ k'i la o fana ye a bɛ fɛn dɔ k'i la hali a bɛ se ka muru turu i kɔnɔ k'i faga walima a bɛ fɛn dɔ k'i la a t'a dɔn ko fiɲɛ wulila de parce que e dimi de b'ale dusukun kɔnɔna la juguya de b'ale dusukun kɔnɔna la ani haine ka ɲɛsin e ma donc n'a y'o kɛ a b'a fɔ ko n yɛrɛ m'a sɔrɔ ka ɲɛ n kun kan ka fɛn kɛ min ka jugu ni nin yɛrɛ ye o bɛɛ ye cɛ ka ko de ni cɛ tilennen tɛ par exemple mɔgɔw ka keleya degré tɛ kelen ye quoi dɔ bɛ yen nɔ keleya falama de b'a la n'a ka keleya wuli i b'a fɔ ko ko fa tɛ nin na ese fatɔ tɛ yan fatɔ tɛ dɛ mais de nature dɔw ka keleya ka jugu ni dɔw ta ye cɛ mana fɛn dɔ kɛ nin a m'o kɛ ne ye dɔ in ka cɛ yɛrɛ ka tila ka n'a yira nin na ko ne ye nin kɛ flagrant délit la ne ye nin kɛ nin ye o yɛrɛ fɛnɛ ka tila ka na ne ɲɛkɔrɔ tuguni par exemple i ye arajo ko kuma min fɔ ka na arajo ni k'a la ka dɔn ni fɛnw kɛ ka dɔn ni fɛnw kɛ ka mogelabɔ kɛ ne la ka n fɛngɛ quoi dusukun tɛ sɔn voilà dusukun tɛ sɔn i bɛ wuli i sɔn mana ja mɔgɔ sɔn jalen bɛ fɛn dɔ kɛ mais kɔfɛ i bɛ tila ka nimisa voilà mɔgɔw ka jalousie degré tɛ kelen dɔw ta falama de b'u la o sugu la a bɛ wuli dɔrɔn hali ni tulugalama walima hali ni fɛn dɔ b'a bolo dɔrɔn a bɛ bɔ ka fɛn kan voilà i ma ye bon o dun na fɛnɛ o y'a laɲini fɛnɛ a b'a fɔ n'i ye na ɲini i bɛ n sɔrɔ siɲɛ ɲini a b'o de kɛ o de bɛ se ka k'ale dusu sumali sababu ye donc ale b'a fɔ ko n'o kɛ o bɛ mɔnɛ bɔ ale la quoi mais kɔfɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ o bɛ nimisa donc o bɛɛ tilennenya in ye quoi mayini ne hakili bɛ a dɔ la o ye ka ne to Sikaso o y'a sɔrɔ an ka dɔn dɔɔnin mais hakili b'a la hali sini kosɛbɛ muso a taara a sinamuso fɔlɔ de don dɛ a taara sinamuso faga a kɔnɔma fo so kɔnɔ a y'a faga et puis yɔrɔ ni muso kɔni sara kɔni den kɔni kisi ko tɛ a ka gɛlɛn n'a kɛra a nɔgɔni fɛ a bɛ se ka kɛ den a y'a poignardé yɛrɛ de a y'a poignardé yɛrɛ de wa mɔgɔw ka minɛ muso in minɛna hali sini ne hakili b'a la muso in minɛla a ɲininkala ko ale ma nimisa ne m'o de f'i ɲɛna kuma in kɔnɔ k'ale ma nimisa a ka kɛwale la a ma nimisa a fɔ kuma filɛ nin ye sisan i n'a fɔ nin y'a fɔ cogoya min na cɛw ka tilennenya ye so kɔnɔ ka taga faga a ka so kɔnɔ parce que a man d'ale donc i ma min kɛ cɛ la i bɛ na to kɛ waliden na k'a bɔnɛ parce que duba de bɛ yen nɔ kungo de bɛ ni kungo sera sisan nɔ jagoya bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o ye tiɲɛ ye dɔ mɔrimu ka ɲi ni dɔ ye exactement donc sisan ko ale y'a jateminɛ ni kungo ninnu sera ko min bɛ kɛ dɔ in ye o tɛ k'ale ye o tɛ k'ale ye i b'a ye ko ale bɛ dɔ in parler sanuba ni fɛngɛ ninnu o tɛ k'ale o bɛ mun ye ɲɛngoya yɔrɔ tɛ a sera ɲɛngoya yɔrɔ de ma keleya degré bonyana kojugu a ma f'a ye so ɲini ka taa gardien ci ka taga muso bɔnɛ na wa ɲininkala fana k'ale ma nimisa explication de sɔrɔla a bolo k'a fɔ hali sini ne hakili a tɛ nimisa o n bɛna min f'i ye parce que n t'i fɛ fura foyi t'a la ne bɛna ni min f'i dusukun ma se ka supporter dɔrɔn a ma nɔgɔn Leila ne bɛ se ka min da e ka nin kuma in kan don ne tun ye recherche kɛ nin fɛn in kan kosɛbɛ sinaya in kan o fana kɛra an dafɛ duguni dɔ de la ni n y'a fɔ aw ɲɛna ne yɛrɛ ka maɲumako ye ka misi ko ye a kɛra o don ani ka kan in bɛɛ kɛra kelen ye mɔgɔ min y'a fɔ n ye jɛɲɔgɔn de don a ko Mayini ne ko han k'i b'a kalama ko tellement que den u ye cɛ taara sinamuso de ta dɛ a taara muso filanan de furu ka fara muso fɔlɔ kan ko muso fɔlɔ bɛ ka den musomanw dɔrɔn de wolo k'a d'a ma mais Ala de nana kɛ ja muso fɔlɔ ale nana lajɔ den cɛmannin na Ala jaw man ka kɛ i b'a dɔn a sinamuso tun ye maa min ye an ka tinitigilaka dɔ don a sinamuso kun y'o di k'a bɛ muso dɔ in k'a b'a dalen to ko k'a kan tigɛ u tɛ yɔrɔ kelen u tɛ du kelen a nana mun kɛ muso seria bɛna jigin semaine min o semaine de a ye nin kɛ baara kɛ
mais cɛ taara fɔ muso ye ko karisa yɛrɛ ka accouchement yɛrɛ kan ka kɛ ni waati in kɔnɔna na ko a garizigɛlen yɛrɛ don den cɛ de la cɛ bɛ tiɲɛ donc ani cɛ bɛ ma fala de o man ka kɛ o fiɛn bɛ gindo di cɛn do I muso ye dɔn ye mais dɔn in ka kuma fɔ kun tɛ yen ye I b'a dɔn a taara a y'a bɛlɛnbɛlɛn de sufɛ muso de bɔra kɛnɛma k'a bɛ taa a ka gabugu de kɔnɔ wa mu wallahi sinamuso filɛ ka bɔ muso kɔfɛ dɔrɔn k'a kan de tigɛ muso kɔnɔma falen dew k'a kan tigɛ u bolila k'u bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la pour que ka den sauver ayi ne sinaya suru yɔrɔ ma dɔrɔn maa caman bɛ muso 100 de bɛ yen nɔ b'u k'u bolo jigin sinaya la ni yɔrɔ de la parce que n'a laban sera subagaya ma ou bien n'a laban sera dekun sugu dɔ ma dɔrɔn vaut mieux que I ka bɔ o ka wusa I k'a fɔ k'i bɛ to yen bari n'i tora yen n'i sara kɛra joona mais cɛ b'a dɔn ko muso de y'a faga mais hali sini sɔgɔma o jugement ma se ka kɛ hali sini sɔgɔma ko olu bɛ ka prévu ɲini prévu jumɛn prévu yɛrɛ tɛ nin na donc sinaya ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔn quoi an kan ka a dɔn an kan ka muso sugu minnu furu muso dɔw bɛ yen nɔ n'a y'i ja muso 100 furu kan n'o kan wala olu ka sira t'a la u b'a kun fana wa fana a bɛ tila ka laban bɛ tila ka kɛ olu ta ye mais bi an bɛ cogo di bɛɛ ni ka gɛlɛn bi o bi denmisɛnnin 100 de bɛ yen nɔ I b'u lajɔ ko sinaya ni fɛnw kɔnɔna na a bɛ min da I kan Ala kelen de b'a dɔn denmisɛnnin dɔw bɛ ka sinaya minɛ u matarafa u bɛ ka minɛ u bolo 2 de la wa fana a da tɛ t'u la mais a da man ka t'u la n'i y'a ye cɛ taara muso furu a bɛ dépend muso yɛrɛ de la ne e y'i yɛrɛ kɛ I n'a fɔ mɔgɔ sugu dɔ I n'a fɔ an ka jamukan tɛmɛnen ka ta ko 3 don ne cɛ ma taa muso wɛrɛ furu cɛ bɛ taa jɔn furu e ka sokɔnɔna a kasa mandi e ka sokɔnɔna I bɛ don dɔrɔn I bɛ ɲɛgɛnɛ suma de mɛn o le kɛ I ka hali geni jala ko wusu o tan tɛ e bolo donc ne cɛ ma taa muso wɛrɛ furu cɛ bɛ taa mun furu a kumaw ka ca n'an ko k'an m'an da don sinaya kuma na an bɛ si a la wallahi an bɛ si a la dugu bɛ jɛ k'an to o nin ko in na I y'a ye donc ne bɛna nana question min fana poser o ye mun ye o y'an da selen jala de ma awɔ o y'an da selen jala de ma bari n'i y'a mɛn ko furu b'o yɔrɔ de bolo n'o n'an b'a fɔ ma ko furubato mais cɛ de bɛ a furubato minɛ ka taa di sinamuso ma a da ɲɛ kɔrɔ dɛ a bɛ muso ta minɛ I muso a du I y'a bɛɛ furu suna ani farida la I b'o ta minɛ I bɛ taa di dɔ wɛrɛ ma ayiwa aw bɛ se ka mun kuma o kan bɔyɔrɔ la ne bɛ se ka min fɔ o la o bɛɛ ye tilennenya ye o bɛɛ bɛ tilennenya de bolo kosɛbɛ n'o tɛ n'i ye musow furu k'u fara ɲɔgɔn kan n'i bɛ fɛ u ka bɛn e yɛrɛ ka dususuma sɔrɔ e yɛrɛ kana na nimisa I ka ko kɛta la famille bɛɛ ka dususuma sɔrɔ la moindre des choses e kan ka tilennenya ye e kan k'o de sinsin toujours ni nin ka su turu bɛ yen o ta ka kɛ correct la a caman na su 2 don n'i ye nin ka su 2 kɛ nin fɛ yen I b'o kɛ k'o diya o bolo n'i nana nin fɛnɛ fɛ yen I b'o fɛnɛ ka su kɛ k'o diya o bolo mais n'a fɔra ko turu e nana fɛ turu su kelen si nin fɛ yen bi e bɛ taa 3 si dɔ in fɛ yen est-ce que o ka ɲi ayiwa tiɲɛna a man kan ne yɛrɛ bolo ka tila ka taa fɔ dɔ in ɲɛna fɛnɛ ko karisa nɔgɔlen de don walima ko nin bɛ karisa la o de y'a to n bɔra ale fɛ yen n nana e fɛ yen walima I mankan dɔ b'a ni dɔ in cɛ a tɛ dɔw ka so kɔnɔ mais dɔ in de man ka sɔn o ma I b'a dɔn ko cɛ dɔw bɛ yen nɔ Bamakɔ yan yɛrɛ u bɛ muso furu mais u bɛ se ka kalo 5 walima kalo 6 kɛ dɔ in fɛ yen hali dɔ in ka tobili u tɛ dumuni kɛ hali n'a taara k'a bɛ taa fo dɔ in fɛ yen a bɛ o lamaloya dɔ in muso dɔ in sigilen ɲɛna a tɛ don a ka so kɔnɔ foyi t'u cɛ o man ɲi o si la musow tɛ bɛn hali n'a sɔrɔ bɛn ko bɛ muso ninnu kɔnɔ o tɛ bɛn parce que a bɛ kɛ muso dɔ in fana kɔnɔ ko muso dɔ in de fana bɛ ka o fɔ cɛ in ɲɛna mais ka sɔrɔ a dɔw la muso dɔ in yɛrɛ b'a fɔ ko karisa y'an furu tilennenya ka ɲɔgɔn cɛ ni ne ta 2 banna I ka taa nin ta 2 kɛ o la bɛn bɛ na mais o la o yɛrɛ b'a fɔ cɛ yɛrɛ b'a fɔ ko ayi n tɛ fɛ ka taa yɛrɛ de kana na nin tɔgɔla kuma yɛrɛ de fɔ walima ni nana I ka su 2 kɛ yan n bɛ taa yɔrɔ yɛrɛ o man ɲi o a bɛɛ bɛ tilennenya de bolo cɛw ka tile u ka mɔgɔw ka n'i ye hakɛ min di nin ma I ka o hakɛ kelen di nin ma a banna nin yɔrɔnin na an bɛ an sinsin musolakaw fana kan I ye min fɔ cɛ no a bɛ cɛw bolo mais nin yɔrɔnin na an b'an sinsin musolakaw fana kan kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn ko cɛ bɛ ka taa tile 2 ou bien tile 3 kɛ I tɔ kelen dɔ fɛ yen nɔ I kan k'i yɛrɛ ɲininka
i kan k'i yɛrɛ ɲininka mun na ne cɛ bɛ taga tile hakɛya dɔ kɛ nin fɛ yen nɔ a tilenen t'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tile hakɛya dɔ kɛ ne sinamuso fɛ yen nɔ a t'o kɛ ne fɛ i kan k'i yɛrɛ ɲininka o yɔrɔ depuis o yɔrɔnin na i kan ka yɛlɛma don i taabolo la n'a sɔrɔ ni jɛya dɔɔni b'i la i kan ka dɔ fara Leila o yɔrɔ la ne b'i lajɔ ye mun na a mana kɛ togo togo de an ka bɔ ka taa kɔfɛ ka bɔ ka taa ɲɛfɛ cɛ man ka fɔ k'a bɛ muso ka so fiyɛ ka taa di dɔ wɛrɛ ma a man kan o ma ɲi a man kan ne bɛɛ b'o dɔn o man ka kɛ o mais hali n'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ ɲininka dɔw bɛ yen nɔ toilette de b'u la u bolo b'u yɛrɛ kɔrɔ entretien b'u la mais cɛ b'u ka so fiyɛ a bɛ taa di muso wɛrɛ ma ko su ye gundo de ye o muso dɔw bɛ yen nɔ olu mariki ma ɲi dɛ olu mana bɔ n'i ye duguma sira fɛ i b'i yɛrɛ ɲininka i n'i ka toilette a bɛ taga nɔgɔlen mun b'a bolo so kɔnɔ ye a bɛ boli k'o nɔfɛ an y'a caman de ye o de la ko n'an ko an b'an da don nin kuma in na bi an bɛ si a la ka tila a la a kuma tɛ bila est-ce que i bɛ k'a ye sinaya in filɛ nin ye a man di maa si ye hali ne yɛrɛ min sigilen filɛ nin ye ɲɛ bɛ ne yɛrɛ mun na a kuma la a man di ne ye o a man di ne ye o a man di ne mais n b'a kɛ cogo di kɛcogoya t'a la i y'a ye donc an b'o dugawu kɛ diɲɛ don o don o bɛ ka kɛ o ko ala k'an kisi a ma ala k'an kisi a ma mais i b'a ye ala a bɛ kɛ cogo di ni ma kɛ dɔgɔ filanan i bɛ taa kɛ fɔlɔ ayiwa filanan bɛ taa fari kan donc o y'a selen a yɔrɔ min ma sa an bɛ ala de deli hali n'an bɛ k'a ye ala k'a kun an na dɔrɔn o de ye kuma yɛrɛ ye i b'a dɔn voilà i b'a dɔn problème ye min ye an bɛ ka taa ni sinaya ye yɔrɔ o yɔrɔ ni si tɛ an ka kun an yɛrɛ la dɔrɔn an bɛnbakɛw y'a kɛ an mamusow bɛ yen nɔ olu ye sinaya in kɛ walayi u y'a kɛ k'a diya hali i t'a dɔn ko nin den ye nin ye nin den ye nin ye wa olu denw de bɛ taa jamanaw kɔ ka na ni kɔbaw ni babaw ye ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ u ba sinamuso i t'a dɔn ko ba sinamuso tɛ hali ni kɛlɛ tun bɛ yen nɔ i t'a y'u ɲɛ kan mais bi a bɛɛ tiɲɛ na i t'a dɔn denw fana la mais bi an kɛlen don ka denw fana sen ta ka don an ka sinaya kɔnɔna la ko ne bɛ fanta den wele o de ka jugu ne bɛ fanta den ci fanta bɛ a den wele kana taa ka ci la tuguni dɛ kana taa ka ci la tuguni n'a y'i wele siɲɛ wɛrɛ a fɔ k'i bɛ nin na o y'a selen a juruma a dɔw yɛrɛ b'u bugɔ yɛrɛ ko ne m'a fɔ k'e kana taa karisa ka ci la e ma denw ta cɛ depuis o yɔrɔ la e ye denw ta cɛ wa ni baw kɛlɛ la denw fɛnɛ u b'a fɔ ko n'i ye karisa fo i ci fo k'i faga denw da don yɔrɔ tɛ fa ka muso ko dɔw bɛ siran dɔw t'u da don dɔw bɛ siran u bɛ dɛmɛ u b'a fɛ hali n'u ba ni muso dɔ bɛ kuma la sa den yɛrɛ bɛ taa cɛ siri ka na ka na fini ta k'a cɛ siri kɛrɛ tɛ k'a bɛ muso ne yɛrɛ y'o ye don min na ne kabakoyara a ma kɛ maa ka lakale tɛ dɛ o caman de bɛ yen ne yɛrɛ ɲɛ o caman de bɛ yen a ba sinamuso a taara ten ci a ɲɛ kan ne yɛrɛ ɲɛna dɛ a don ne sigilen fo ne bɛ yɛrɛ dɔw de b'a fɔ k'i jɔ ko n bɛ n ba ka kɛlɛ kɛ a tɛ ne ba cɛ bilen a bɛ ne yɛrɛ de cɛ e n'ale de o y'a selen a danga yɔrɔ ma ni mɔgɔ ba sinamuso n'a y'i danga muso bɛ si i fa kɔfɛ i ba de don n'i siri i b'a dɔn muso nin bɛ ka si ne fa kɔfɛ n bɛ ɲɛdɔnya k'a la n bɛ ɲɛnamoloya k'a la walayi bilayi den to a kɛ k'e mago bɛ fɛn 100 na k'i t'a sɔrɔ bari n'i y'a bugɔ i fa de bugɔ n'i y'a bugɔ i ba de bugɔ voilà o danga o bɛ mɔgɔ to yen o danga tɛ mɔgɔ to yen nɔ ne bɛ na ye fanta exemple kelen o de la an y'a fɔ ko anw ye nafila nin ye sinaya la fɔlɔ ne dabali de banna ne ko n k'o bɛ kɛ cogo di i y'a ye ne ko n k'o bɛ kɛ cogo jumɛn n ko kɛcogoya kɔni to o la i b'a dɔn ko sinamuso ye min kɛ ka butoli c'est comme k'a sin wa bɛ ko k'a susu de a y'a susu cɛ bɔra extérieur la ka na i b'a dɔn a ye mun kɛ walayi turu tun bɛ sinamuso de la a filɛ nin k'a den ka t'o ka basi sigilen sɔrɔ ka taga butoli in kɛ nin na a ma taa butoli k'a la cɛ y'a dun cɛ bɛ fɔɔnɔ cɛ ko karisa k'i ye mun kɛ na in na bi muso ko ma fɛn k'a la polisiw nana muso minɛ ka taa cɛ bɛ joli fɔɔnɔ fo ka cɛ nin tigɛ walayi muso ko k'ale tɛ k'u kana d'ale la k'ale tɛ k'ale ale fana ka sa u ka wusa nin fana ka taa tan togo la i b'a kalama ko sinamuso ye mun kɛ a nana jɔ k'ale de y'a kɛ ko n y'a kɛ bi n y'a kɛ sini ko cɛ bɔra faransi ka na ko cɛ yɛrɛ la ale tɛ sɔn a ka su tila ale ni muso in cɛ k'a tɛ bɛn a joli ma wa a man d'a ye fana wa a tɛ sɔn mɔgɔ ta ma a y'a fɔ cogoya min na a y'a kɛ ten tɔ de dɛ u y'a minɛ k'a melote k'a nimisara k'a ye ko ma nimisa a tɛ nimisa donc imagine nin bɛɛ bɛ sinaya kɔnɔ wa cɛw ɲɛ bɛ nin bɛɛ fana na
u b'o ɲɛ tugu bɛ taa muso furu ka fo 4 muso bɛ so sara muso bɛ e balo fɔ muso n'e bonya hali e den yɛrɛ t'i bonya abada hali yɛrɛ ye den minnu wolo wallahi bila olu t'i bonya olu b'i kɛ mɔgɔlankolon i tɛ se ka fɔ donc i bɛ mun donc ayiwa ala ka faamuyali ko ɲuman di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an'anw yɛrɛ mun bɛ ka fɔ ala ka nimaniya dɔ ma ayiwa n'an kɛra maa min ka filanan ye ou bien fɔlɔ ala ka a kun an na ne ko aw ka kumakuncɛ fɔlɔ ye jumɛn ye ani aw ka conseil ye jumɛn ye an k'o da diɲɛ maa kulo kan an ka ɲan bila o diyara an ye Mayini bon ne ka kuncɛ laban ye min o ye toujours k'a fɔ an balimakɛw ɲɛna n'a ma ɲɛ k'u bɛ muso caman ta ko muso caman ta ka d'u ye u k'u jija ka tilennenya sabati musow ni ɲɔgɔn cɛ siga t'o kuma in na sabula hali ni bɛn tɛ hali ni keleya bɛ yen nɔ musow ni ɲɔgɔn cɛ hali n'u kana na bɛn yɛrɛ mais au moins ni tilennenya bɛ ka kɛ au fur et à mesure u yɛrɛ bɛna hakili sɔrɔ u b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an cɛ bɛ ka tilennenya ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka nin kɛ a bɛ ka nin kɛ ne ye donc o la il faut que an ka bɛn i b'a dɔn ko wagati dɔ la TikTok sanfɛ ne ye video dɔ ye cɛ in filɛ muso 4 dafalen de b'a bolo mais n'a ye bazin couleur kelen yɔrɔ y'a ye bazin couleur kelen o de bɛ bɛɛ la o de la ka invité yɛrɛ hali iPhone min san k'a di dɔ in ma a y'a san o bɛɛ ye wa n'u bɛ salon kɔnɔ don min na n'u bɛ baro ni fɛnw na a bɛ bɛɛ bamu kelen walima n'a ye bijou di kelen ma a bɛ bijou di bɛɛ ma kelen o ye cɛsirilen ye n'a ye fɛn fɛn kɛ dɔn ye a b'a bɛɛ kɛ dɔn ye i na kilo ko baara mɔgɔw kabakoyara mɔgɔw ye cɛ ɲininka ko karisa ko makɛ muso bɛ ka nin forme ni fɛn bɛɛ kɛ i musow ɲɔgɔn cɛ togo jumɛn la i bɛ ka se k'a gérer togo di ko parce que o ye tilennenya de effectivement c'est vrai sariya la a fɔra ko n'i ye muso caman ta fo 4 walima n'i bɛ muso caman ta il faut que i ka tilennenya de k'u ɲɔgɔn cɛ bon n'i ye tilennenya k'u ɲɔgɔn cɛ o de ka ɲi o ye tiɲɛ ye walasa an kana na kuma la janya n bɛ dan kuma kelen ma n b'a fɔ u ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'u bɛ muso caman ta dɔrɔn u ka kilen u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka lafiya kana siw sa ni si effectivement merci beaucoup Fanta Leila ne ka kumakuncɛ kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye a bɛ cɛlakaw kan a bɛ musolakaw kan k'an ka fɔ cɛw ɲɛna k'u ka sabali i n'a fɔ nin y'a fɔ cogoya min na n'i ye muso ta ka se fo 4 fo 4 ma i k'i jija i ka kilenw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ an b'a fɔ musolakaw fana ɲɛna sinaya ye dakan de ye dakan don n'Ala y'a da i bɔgɔ la i k'a ta ni limaniya ye i k'a ta ni sabali ye parce que dɔw bɛ yen nɔ muɲu bɛ yen u bɛ muɲu mais se b'u ye mais u bɛ sabali fana se b'u ye ka ko kɛ mais u bɛ sabali Ala ka sabali ni limaniya kɛ amina yarabi amina